an kɔni bɛ fɛn min ɲini balimaw fɛ u ka gɛrɛ an na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kolibiri an bɛ se k'a somɔgɔya cogo min an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛna jama nafa parce que kolibiri yɛrɛ n'i y'a jateminɛ karamɔgɔw ni kalansow yɛrɛ a nafa ka bon olu kan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan kolibiri kɔnɔna la u ye yɔrɔ dɔ prévoir mun b'a permettre i bɛ se ka hali examen kɛ denmisɛnnin kun a la donc bouton dɔ bɛ yen n'i y'o digi dɔrɔn examen bɛ daminɛ examen kan ka boli fɛn min kan e yɛrɛ de b'o bɛɛ sugandi n'i y'o bɛɛ lajɛlen sugandi ni denmisɛnninw ye examen kɛ ni examen banna bouton dɔ bɛ yen n'i y'o digi dɔrɔn o ye examen datugulen wa ne balimaw n'i y'o bouton datugu ka examen datugu feuille corrigée t'a la dɛ bouton clique ko kelen dɔrɔn a bɛ bɛɛ ka jaabi bɔ ka yira i ɲɛkɔrɔ u ye point mun sɔrɔ u ye pourcentage minnu sɔrɔ minnu ye jaabiw sɔrɔ minnu ma jaabi sɔrɔ a b'a kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɔ k'a d'i ma nin ye fɛn de ye fɛn min bɛ dɔnni ɲinina dɛmɛ nin ye fɛn de ye fɛn min bɛ dɔnni lasela dɛmɛ a ka dɔnni lase la donc nin welekan de b'an bolo ka se jama bɛɛ lajɛlen ma ka se mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka se maires ma ka se jama ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka se hali gouvernement yɛrɛ ma u ka an dɛmɛ pour que kolibiri in jamana bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min fɛn de don n'a yiriwara ka ji di a bɛ se ka dɛmɛ kɛ an ka jamana kalanko la wa fɛnɛ o dɔrɔn tɛ dɛ kolibiri kɔnɔna fɛ na fɛn dɔ b'a la n'an b'a kuma kuncɛ n'o ye o bɛ wele ko kolibiri studio kan académie tɛ chaîne ye mun bɛ kolibiri kɔnɔ wa ne ma bɔ sisan ka saudiya université min tɔgɔ ko jamia khalid ne ma bɔ sisan k'a fɔ k'olu ka chaîne bɛ yen wa olu ye chaîne ninnu dilan cogo min ka bila kolibiri kɔnɔ an yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka chaîne dilan chaîne min bɛ bɛn an ka mali kalan programme bɛɛ lajɛlen ma k'a bila kolibiri kɔnɔna la a ka sɔrɔ ni mɔgɔw ye kolibiri installé dɔrɔn u bɛ chaîne ninnu sɔrɔ donc kolibiri kelen mali du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kolibiri kalan box kelen mali quartier kelen kelenna bɛɛ lajɛlen o de y'an ka welekan ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna numéro bɛna di aw ma groupe whatsapp créera ni mɔgɔ minnu b'a kanu u ka fara an kan an b'u dɛmɛ cogo di u bɛ kolibiri sɔrɔ k'a installé cogo di u bɛ se k'u yɛrɛ nafa ni kolibiri ye a bɛɛ lajɛlen ka fara an kan projet in dayɛlɛnnen don mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye donc surtout ni wagati na wagati min n'a kalan yɔrɔw datugulen don denmisɛnninw tɛ se ka bɔ ka taa kalan yɔrɔw la n'a y'a sɔrɔ kalanfɛn dɔ b'u bolo mun bɛ se k'u dɛmɛ kalan na sokɔnɔna la o kun nafa bɛ se ka bonya kosɛbɛ wa dɔɔni fɛnɛ mana fara ɲɔgɔn kan kuma dɔw kalandenw hakiliw tɛ kelen ye dɔw hakili ka suma i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen ni fɛn b'u bolo kɔrɔ u bɛ se ka segin mun kan a b'u dɛmɛ kalan na wagati dɔw yɛrɛ bɛ taa kilasi janjan na o b'a sɔrɔ u tɛmɛna fɛn dɔw la u ɲinɛna o kɔ u bɛ se ka t'u yɛrɛ hakili jigin n'a ye ne balimaw nin ye fɛn de ye fɛn min nafa ka bon dɛ halisa an bɛɛ k'an jija an bɛ se ka kolibiri sɔrɔ an ka denmisɛnninw ye cogo min an bɛ se ka kolibiri jɛnsɛn an sigiyɔrɔw la cogo min n'a sigira ordinateur dɔ kan dɔrɔn i bɛ se ka connecter a la ni téléphone ye i bɛ se ka connecter a la ni tablette ye ordinateur in bɛ kɛ serveur ye nin welekan de tun b'an bolo k'a lase an balimaw ma an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an balimaw an tɛ se ka k'an yɛrɛ ta ye n'an ma k'an yɛrɛ ta ye dɔɔni na dɛ ni dɔɔni y'an jɛ dɔrɔn dɔɔni bɛ mɔgɔ minnu na an bɛ siri o la donc u bɛ se ka ne yɛrɛ contacter 70 09 25 25 70 09 25 25 u bɛ se ka ne contacter o la numéro filanan wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ o ye 62 58 16 50 n bɛ segin numéro in kan 62 58 16 50 n'u y'o numéro contacter dɔrɔn ni ala sɔnna u bɛ fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka kolibiri sɔrɔ cogo min ala ka kolibiri projet ɲɛ ka d'an ma. بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور